Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni. Kara. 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 No worry be ni Kara. La ilaha illallah. Naka mu war ko kuma fɔ. Naka mu war ko kuma fɔ. Na wa mu an duru. Wa mu an duru. Kara. Na wa mu. Kara. Na wa mu duru. Na worry. Kara na wa mu an duru. Don't worry. Abin ala ta kara ye wali sa. Dani te baba. Bagama. Ne ka bagema. Ni na no war da. Wa mu an duru. Kara na wa. Kara no warga. Kara no warga. Ita waduru na mo diwa. Waduru juma. Nka waduru ni. Ipo de dusuwa. Ne ko akokera to godi. Ne ba. Ne ka wa mo waduru a ten ala ta na ma di ma. Wa wandu be. Ayo ta to godi. Ima sisa. Ne. Ndaga wuli kerge. Abdoulaye Abado. Ne ne Abdoulaye de Bella. Oyo wata. Kara, o ye watan bɔ ka di ne ma I m'a faamu n terimuso bɛ Amérique Fatim ale filɛ fo Washington DC o ye watan ci ne ma Abdoulaye Dagawuli terikɛ dɔ bɛ yen ko Elias Basum o ye 5000 di ne ma o joli o tɛ 20,000 ye nka wa ala mu ya fana bila ko juru ta sa I ɲɔgɔnna ni 20,000 nga wari bɛ n bolo n kontanen ba Kara de filɛ ka ne wele téléphone na ne wulila ka bɔ sunɔgɔ la dɔrɔn wari ma ye bilen e ni ala cɛ na o ko kan ka kɛ I kunna jara nin kama n b'i to yen mais e ka sabali ayi e bonya kama wari a b'a sara a yɔrɔ a b'a sara a b'a sara Kara fɛn tɛ ni maa ma cɛ ni tile binna ka sɔrɔ n ma wari tɛ ni tile binna ka sɔrɔ wari tɛ hali k'a yɛlɛma I kunna jara n ka wari ɲini dɛ Da. Ti da so la ma di ma. ne ma siya ma ya sabali sai ka ta sabali yɛrɛ de a bɛɛ n'ala cɛ n tɛ nin to jani ko dugu dɔ ka ja dɔ wɛrɛ ka ja n'o ye I ma dɔn adamaden suguya ka ca Kara design. I ye nin fana kɛ tuguni.